An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bila bi kunnafoni lasɔtuma bi ye alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 9 ye septembre kalo ye bi ye o tile 30 ye k'a bɛn 2021 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ o ye domama kɔnɔ ye an balana k'a fɔ bi ye o tile 21 ye jate la san kalo filanan don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Mali minisiri ɲɛma ale tun taara nazara la o lajɛrɛ senfɛ nanen kɔfɛ a ye dantigɛli kɛ fasodenw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ye kunnafoni dɔw bɛ bi na minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ n'olu carilen bɛ k'a jira k'a fɔ dongo juguya ni yurugurugu kɛlɛli min bɛ sen na k'a yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka taa yɛrɛ ɲɛfɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi Mali minisiri ɲɛma ye taama min kɛ n'i y'a sɔrɔ n'an taara ni ka taa Mali haminankow ka se ka t'olu fɔ diɲɛma ɲɛkɔrɔ maa caman bɛ kɛ sira don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya bi an ka jamana kɔnɔ na o waralen bɛ dugabugukaw fɛ yen kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ kɛ ni ka taa kamalen dɔ ni ka taa bonɛ nin na o ko kɛra cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ dugabugu marabolo kɔnɔ na an b'a ladɔn k'a fɔ kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa kamalen dɔ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Yusufu Dion ka taa sɔrɔ k'a ni maaw tun bɛ marasibɔ la tuma min na n'i y'a sɔrɔ u taar'u sɔrɔ marasibɔyɔrɔ la a na kɛ dɔ ye wele bila ma k'a bɔra da ma a n'o tigi kumana k'a kɛla ka segin a ma fɛn fɛn ma ye kɔni a ye ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn ta ni ka bɔ tuma nin kelen ko maaw bɛ balakola waati min na marifakan kɔni durula dugabugu yɛrɛ kɔnɔna ye ka se ka maaw gɔn o kamana na kɔfɛ kunnafoni carila ni ka na s'a sumaw ma k'a fɔ k'u ka t'u ka fure lajɛ dɛ u taar'o la ka taa sɔrɔ Yusufu Dion a kɔni falen bɛ fakojugu la marifa fɛ k'a da tuma min na n'o kɛra an balana k'a fɔ kununko sɔgɔmada fɛ an balana k'a fɔ min ye marakala gendarmemenaka minnu bɛ olu kɔni wula k'u jɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la wele bilalen ma n'olu nana kɛnɛ kan ka na fure in lajɛ ka tila ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan an balana k'a fɔ kɔfɛ ka taa ka sɛbɛnfura di dɔw ma k'a fɔ ko bi yɛrɛ k'olu ka se ka taa marakala ka taa ɲininkali dɔw ka taa kɛ olu la tuma min na nin kɔni kɛra dugabugu denmisɛnnakaw n'o ye sifinnakaw wulila kununko k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si kelen na ka nin kɛ dugu yɛrɛ camancɛ la o kɔfɛ Yusufu min filɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'olu t'a dɔn ni cɛnni ye wa ni min taara ka ɲɛ sama ko mana kɛ cogo cogo ko fo ka tɛgɛ da kisɛ de kan an balana k'a fɔ kununko wulila k'u jɔ ka taama dugabugu ka pinɛw jeni mairie dalalaw an balana k'a fɔ n'o y'u ka yɛrɛmarakafo o dalalaw ka taa wulikajɔbaw ta ka ɲɛ sen ma k'a fɔ bi k'u mɔgɔ bɛ fɛn min na nin ko yarabi Ala tiɲɛ ko fo ka da kɛnɛ kan n'o tɛ olu tɛna sɔn fiyewu kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi basigibala minnu bɛ mara ninnu kɔnɔna bi ko fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka se ka tigɛ ka se ka fu siri o dan na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛn fɛn basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in basigi n'an bɔra ye dugabugu mara kɔnɔ hali bi sibiri tɛmɛnen na an y'a fɔ cogo min na dugabugu sugu y'o ye wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka se ka na maaw nɔfɛ ka se ka n'u ka minɛnw ka dɔw minɛ ka taa n'u ye dɔw segira an b'a ladɔn k'a fɔ k'u ye gɔɲɛ kelen kelen ka dɔw sɛbɛkɔrɔ dasi o baara minnu kɛra sidalama dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'ale ka sira lamɛn. Degun min b'anw kan an ka sigida la an kɔni bɛ yɔrɔ min sisan u taara n'an ka baganw bɛɛ ye an ka wɛrɛ baganw ani an ka sɛnɛkɛ baganw sisan yɛrɛ an ni dugu dɔ de baji bɛ anw n'o dugu cɛ u b'a fɔ ma ko Kango donc Kango in samedi don sɔgɔma a bɛɛ ko mun sira Kango yɛrɛ dakɔrɔ u nana u ye dugu in minɛ i y'a faamu donc dugu in minɛnen sɔgɔmada fɛ olu ka mɔgɔ de bɔra k'u bɛna ba tigɛ anw ka dangan na ka na dugabugu bolo kan u taa dugabugu sugu jɔ donc u b'o la u bɔr'u kɔfɛ kungo kɔnɔna na donc k'u ka fali wotoro ani jaba minnu b'u kun ani ɲɔ ni malo minnu b'u kun an yɛrɛ ka dugulamɔgɔ dɔw ka ɲɔ sannen tun b'a la donc u y'olu bɛɛ minɛ ani wotoro ani mɔgɔ 6 cɛ 6 donc cɛ 6 in na u y'u minɛ komi
a bɛɛ ye caman yɛrɛ ka sigida filadenw ye parce que olu de donna jadisiya in na o farala dinan ninnu kan olu b'an ka dugu yɔrɔ dɔn olu de bila mun ye parce que cɛ wɛrɛ minɛ yɔrɔ la cɛ kelen b'a la dɔrɔn y'o ɲɛsigi filaden dɔ y'i kanto o la ko ale b'o dɔn ko min bɛ feere k'ale fa ma komi o ye bitigitigi ye k'u kana se o ma u taara n'u ye fɔ kungo kɔnɔ u taara se min u ye faliw ni wotorow minɛ o na ka gɔɲɛ ɲɛ kelen kelen k'u la k'u bila wala y'a kɛ maa nima to a la a marifaci kɔni cayara parce que ne yɛrɛ min filɛ ka kuma fɛ ne yɛrɛ bɛ donsoya tɔn kɔnɔ i y'a faamu donc an bɛɛ bɛ yɔrɔ min na sisan an ye marifaw ta an ka duguw la marifaw sanna an ka marifa sankun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye ka an yɛrɛ lakana parce que jamana yɛrɛ ka foyi de tɛ anw fɛ yan jamana ka lakana foyi tɛ anw fɛ yan n'i ye surasiw wele u tɛna donc an yɛrɛ de bɛ ka marifaw san ka wuli ka jɔ kɛ k'an yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ ye n'u kɔni ma ɲɛ k'u bɛ s'an ka duguw ma an yɛrɛ de bɛ se ka fɛɛrɛ ka to a la wa an ka mɔgɔw fana bɛ ka to a la dɛ donso bɛ ka sa cogo min donso bɛ ka sa ten ne yɛrɛ min filɛ ka kuma fɛ ne yɛrɛ ye donsoden dɔ ye parce que dugu la an y'a kɛ cɛbɔ de donc cɛbɔ in na u nana ko du o du ni cɛ naani bɛ yen cɛ fila bɛ ta ne yɛrɛ kɛra an ka du cɛbɔ ye ne yɛrɛ bɛ donsoya tɔn in kɔnɔ ala barika kɔni na u kɔni ma se ka an wuli kɔni nɔfɛ u ma se an kɔni na o ye ala ka dɛmɛ ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye seera dɔ kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ Dugabugu marabolo kɔnɔna na bi dɔw b'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko aw ka marifa san yɛrɛ ye k'a b'a yɛrɛ lakana nka jaabi min bɛ tila ka d'o la n'a sɔrɔ n'u m'o kɛ u bɛ lakana cogo jumɛn de la k'o sɔrɔ kɛ fanga bonda foyi foyi tɛ yen wulikɛjɔ bɛɛ kɛr'u fɛ ka wele bila ka dɛsɛ kabini maaw bɛna kelen-kelennin fa ka kɛ jamakulu bi olu ye marifa ta yɔrɔ minnu na dɛ o marifa taw de kɛra sababu ye dugu caman bɛ yen olu fiyekolen don bi waleyajugu kɛbaaw fɛ n'o tɛ n'a sɔrɔ ko marifa tɛ maa si bolo yɔrɔw la ye a dɔ bɛ dɔ la bi kumani min b'a la ka fɔ yɛrɛ n'a bɛ fɔ ko yɔrɔ dɔw tɛgɛ bɛ sin ye k'u ka sariya boli yen nka walima tɛgɛ bɛ sin ye k'a fɔ ko Mali ka hakililaw bɛ fɔ ye o ye marifatigi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu de kɛmɛ ka marifa ta u yɛrɛ ye an tɛ se maa ma kana s'a ma an bɛ fɛn min fɔ jamana lakanaba tɛ fila ye dɛ jamana finitigilakaw jamana mara ni a lakana bɛɛ lajɛlen b'olu ka bolo de kan bi an bɛ dugawu kɛ hali bi u ka hakililaw sigi sen kan min b'a to nin bɛɛ lajɛlen sen bɛ bɔ lakana na olu yɛrɛ ka se ka fasoden bɛ lakana sanko bi taaci wɛrɛ bɛ yen min ye ka dɔn ka fɔ maaw la olu ka se k'o baaraw kɛ min tɛ nin si ye ala k'o hakilila sabati n'an bɔra ye Segu sira la min ye siraban kasara dɔw ye olu bɔra ka kɛ o siraban kasara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛra Segu sira la Siri Kulubali ye u fara ɲɔgɔn kan Siri Kulubali a ko kɛra cogo di karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kunungo 2h du matin n'o ye su nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati ye siraban kasara dɔ kɛra Segu sira la camion 10 tonnes dɔ ale kɔni kun bɔtɔra don Bamakɔ ni k'a kunda Segu kan a nana sɔrɔ car dɔ kɔni kun tiɲɛnen don o jɔlen bɛ kɛrɛfɛ Kɔnɔbugu station dɔ kɔnɔna na camion kɔni ale nana don o kari na ni ka kari kɔni ɲɛfɛla bɛɛ lajɛlen kari a kɔni kɛra kasaraba ye remorque yɛrɛ ale kolonkolola ka taa fan caman de fɛ kunnafoni kɔni y'a yira k'a chauffeur kɛ ko o bɔnɛna a nin na o kunungo kelen na nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati la remorque dɔ fɛnɛ kun ka bɔ Segu ni k'i kunda Bamakɔ kan o remorque fɛnɛ o ni mototigi dɔ kɔni taara fereke ɲɔgɔn na o kɛra sababu fɔ o remorque ni k'o bɔ k'o bi a kɔni kɛra kasaraba ye jabla ka sababu kɛ mototigi o bɔnɛna a nin na karamɔgɔ kunungo ni waleya in kɛla Segu sira la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ɲɔgɔn bɔ yarabi ala fɛn min ye ka dɔn ka fɔ nin ɲɔgɔnnaw ye an ka jamana kɔnɔ kasaraw don ala ka n'an ka jamana ni k'an kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra ye an balona ka fɔ Mali ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga talen nazara la ka taa ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan nanen kɔfɛ ni fasodenw y'a kunbɛn Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ taara ani bi fasodenw y'a bila bolo min kan Choguel Kokala Mayiga nanen a ye ɲɛfɔli min ka fasodenw ɲɛkɔrɔ o filɛ Mali ka kuma a ka indépendance k'a ka décision ta souverainement lakanako la k'a ka jamana lakana k'a ka défense ta an y'o message de fɔ an ɲɛna bɛɛ y'a mɛn diɲɛ bɛɛ kɔnɔ est-ce que u y'an faamu an ɲɛna u y'an faamu an ka espoir y'o de ka tila k'a fɔ assemblée générale la gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan tɔɔrɔ min b'u kan hami min b'u la lajaba min bɛ maliyɛnw kan su ni tile fagali tiɲɛli min bɛ maliyɛnw kan n taara o de fɔ bɛɛ k'a mɛn hali minnu t'a dɔn Mali bɛ yɔrɔ min na u y'a mɛn o don n y'o fɔ bi bi na an bɛ min fɛ président de la transition ani premier ministre ani gouvernement bɛɛ an b'a fɛ maliyɛnw bɛɛ Malien den bɛɛ ka parti bɔ parti la ka diinɛ bɔ diinɛ la ka région bɔ région la ka siya bɔ siya la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o dɔrɔn de ye furaba ye min bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka terrorisme kɛlɛ Mali tɛ fitiriwale jamana ye
il y a fo assemblée générale la ko malion te ministre contre la malion te France contre malion ba fait la kana akasinsi akasigi kana jamana ko malion te fitwale ante jamana mi fitwale jamana do o make kunu ateke bi ateke sinu jamana nyema bibina ani population be gɛlɛya min b'u ka hami min b'u la o ye lakana ani bɛn o de b'u manqué o de gɛlɛya b'u kan donc n'u bɛ kuma o kuma fɔ o ye k'a yira communauté internationale la mécanisme minnu bɛ yen lakana sira fɛ défense sira fɛ politique sira fɛ o mécanisme u t'a faamu parce que armée caman bɛ yen kɛlɛminɛn caman bɛ yen o bɛ taa bali terrorisme bɛ ka sira sɔrɔ don o don a bɛ jamana minɛ ka taa o terrorisme a nana kɛ mun ye bana min a bɛ ka Mali tiɲɛ ka Mali bin ka Mali latunu k'an ka jamana déstabiliser tout donc an toro kuma de fɔ an tɛ mɔgɔ si contre la an b'a fɛ ka kɛlɛ kɛ an ka jamana k'a ka hɔrɔnya sɔrɔ an y'a fɔ Mali kura o kuma bɛ sen na u y'o fana fɔ discours in na Mali kura in n y'a fɔ ka segin a kan transition ɲɛmɔgɔw u b'a fɛ ka Mali furakɛ banaba min bɛ Mali la o bana in min de y'a kɛ instabilité institutionnelle don o don fanga bɛ fali coup d'état bɛ kɛ instabilité bɛ élection kɔfɛ gɛlɛya bɛ na jamana kɔnɔ ani yurugu ni impunité k'u fara ɲɔgɔn kan o de y'an ka jamana kɛ donc gouvernement bɛ kɛlɛ min na bi président de la transition ni gouvernement bɛ kɛlɛ min na o ye lahidu min taara maliyɛnw ye ka Mali lakana ka maliyɛnw kanbɛn ka jamana taabolo bonne gouvernance k'a kɛ ka réforme kɛ ka yɛlɛma don sariyaw la ka tila ka élection kɛ pour que jamana se ka basigi an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye Mali ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga nin tun y'a kan ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen ka jamana in basigi yarabi Ala min ye Mali kura ye n'a kuma bɛ sen na an ka jamana basigi na lafiya Ala ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ nin taama min kɛra fɛ kuma minnu fɔ n'i y'a sɔrɔ u dalen tɛ Faransi joli la bi bi na fɔ cogo la ni Faransi ko a kuma dɔw bɛ olu b'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na u ka lasigidenw kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka lasigiden ka jamana kɔnɔ ale bɔra ka jaabi di k'a fɔ kuma minnu fɔra k'a fɔ ko a dɔw tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko wulikajɔ de bɛ kɛ olu fɛ walima n'a sɔrɔ ni Mali mɔgɔw bɛ ka dɔgɔ fɔ kɛlɛ la walima ka se ka malidenw bali n'o ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye ka taa yɔrɔ dɔw la ko maa si tɛ se ka fɔ k'a fɔ Faransi y'o kɛ an ka jamana kɔnɔna na a panw kɔni cayalen bɛ min ka dɔn ka fɔ ka ministre ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la anw ka jamana kɔnɔna na fanga kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ o maa dɔw ye Bu Ture Boubacar Ture ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma bu ale ko premier ministre ye kuma min fɔ a kuma kɔni tiɲɛ don ko fasoden bɛɛ lajɛlen de kan k'i sɔgɔ kuma in na an ka lamɛn. N y'a ye k'a fɔ Choguel Nations Unies la a taara Mali hakilina défend Françoise Parly Faransi ni ɲɛsinnen bɛ u ka armée kibaruyaw ma a ye réaction dɔw kɛ o la ne ɲɛna yan'an bɛ bi ko lajuguya kɔnɔ tant que kumaɲɔgɔn bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que olu fana tɛ se ka Mali bali ka hakilina fɔ an bɛ gɛlɛya min depuis la maintenant ni o hakilina fɔra hali n'o t'u hakilina ye sigi ka bɔ de y'o kura ye plutôt que ka média kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya sira ye n bɛ se k'a fɔ la bonyabaliya b'o la o si an tɛ sini ɲɛsigi baarakɛla kɔ il faut que Faransi k'a faamu kuma mana fɔ ko mana kɛ Mali k'a daminɛ a kɔrɔyanfan na ka na gun ko Segu la sisan Kayi sira yɛrɛ b'o la lakanabaliya de bɛ yen i mana kuma fɔ o fura tɛ dɔwɛrɛ ye kana ka sabati tant que kana ma sabati olu t'a fɛ ka kumakan min bɛ maliyɛnw da u bɛ continuer k'o de mɛn parce que a faamuya ka bɔ sɔrɔdasi 20,000 hakɛ bɛ Mali kɔnɔ min ni Mali sɔrɔdasiw tɛ kelen ye don o don dɔ de bɛ fara kana sabatibaliya kan yɔrɔ tun t'a la o bɛɛ bɛ ka don a la Sikaso mara b'a la Kayi sira b'a la Segu kɔnɔ an tilal'o la parce que ne yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ kibaruya min sɔrɔ dugu min wulilen don ɲɔnɔ bi a ka ca ni dugu donc o tɛ ka kɛ mɔgɔw kan ko Faransi fana t'a ɲini ka anw faamu u mana t'u b'an lada de cogo cogo an ka mara tigilamɔgɔw da tɛ se ka den tant que kana sabatibaliya bɛ hakɛ dɔ la an ka jamana kɔnɔ donc il faut que u k'a lajɛ an bɛ se ka sigi cogo min ka kana in sabati bɛɛ ka nafa de b'o la hali n'o y'a sɔrɔ ni kɛlɛ Mali dugu jukɔrɔ nafoloko de ye ni tant que kana ma sabati olu tɛ lafiya sɔrɔ a la olu t'a tɔnɔ sɔrɔ anw t'a tɔnɔ donc an bɛ hakɛ min na bi il faut que u k'a faamu n'i ye mɔgɔ bɔ ka bi k'a gɔnɔ minɛ i tɛ se k'a fɔ k'i t'a kule kan Mali bɛ min na bi o ye kulekan de u k'a to an k'o kule kɛ
an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min pour que kule bɛ dabila an ka o fɛɛrɛ ɲini n'o tɛ ka don kibaru tigilamɔgɔw kɛ ɲɔgɔn jaabilan ye o t'a fura ye. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Boubacar Touré ni bɛ lajɛlen k'ale ma ko RPM bu ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya Ala ka jamana bila sira kan n'an bɔra ye hukumu kelen in kɔnɔna na min ye maliden dɔ ye min bɛ yen n'ale sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna na Cheikh Do ale b'a hakilila de discours in kan an ka lamɛn. N ka kuma banba bɛ yɔrɔ jumɛn ka discours in na o de maliyɛn bɛɛ ka baara kɛ ni discours in kɔnɔna ye Sogoli ko ka kuma kɔnɔna la fɛn suguya bɛɛ kɛra pour que bɛn kana jamana kɔnɔ lakana ka sabati jamana kɔnɔ a ko bɛn ni o lakana sabati ɲɛɲini kɔnɔna la a fɔra k'a fɔ ko minnu ye marifa ta Mali contre la n'o ye MNLA jɔɲɔgɔnw ye n'u b'a fɔ ma k'a fɔ ko bi ko SEMA k'a fɔra k'u kan ka segin ka don Mali armée kɔnɔna la ani Mali cakɛda wɛrɛw a ko dɔw nana ka ban k'a tɔ ye mɔgɔ 1000 ni kɔ ye ko n'o ye ko mɔgɔ tɔw 1000 ni kɔ ma don k'o sɔrɔla SEMA yɛrɛ ka sumaya fɛ Sogɛli ka kuma kɔnɔna la a b'a fɔ tuguni k'a fɔ ko inclusivité n'o ye k'a fɔ bɛɛ ka don gouvernement la jamana dilanni ko la ko SEMA ka kɛ gouvernement na ko b'o yira o yɔrɔ de la ne bɛ segin na k'a fɔ n ye SEMA mɔgɔ minnu bɛ an ka gouvernement na an tulo t'u mankan na hali bi n'o de fɔ Sogɛli Asimi n'i y'o ɲuman kɛ an k'u dɛmɛ n'u jɛngɛnna an ka u bilasira. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Cheikh ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi min bɛ yen ne bɛɛ bɔ kɛ fɔ i da la yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Yankɔrɔ ye Samake ale ye parti min bɛ yen n'o ye PAS Yelenkura ye o sababu ɲuman ni k'a fɔ Deva y'ale ye nin baara min kɛra ale yɛrɛ b'a faamuya cogo jumɛn de la an ka Yankɔrɔ ye Samake an ka lamɛn. An ka jamana bɛ bolo min kan bi n'i y'a jateminɛ faso kanu a bɛ ka jidi tuguni jamana in kɔnɔ u bɛ tali kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ka taabolo Mali tun binna fo jamana wɛrɛw bɛ k'an fo bi an bɛ yɔrɔ min na bonya dɔ bɛ ka da Mali kan sabula ko ni ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye k'u bɛ basi k'a la n bɛ a fɔ k'a fɔ ne ye ani PACP anw nisɔndiyalen bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ka taabolo la Faransi ye papier min bɔ ne fɛ a man ka jaabi sabula bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini ko n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ ye misiko la ko da dugula nɔfɛ ko olu bɛ da dugula fɛ anw bɛ da dugula fɛ n'i y'a ye olu ka kumakan cayara i bɛ taa sɔrɔ da dugula sumayara anw na ka tɛmɛ o kama ne bɛ se ka min fɔ a kuma kɔnɔ jamanadenw n'an y'an mɔ ɲɔgɔn ma an bɛ kolo gɛlɛya n'an bɛɛ y'an jɔ an kelen na an bɛ kalamani kari n'i ye kalamani kelen ta i b'o kari gɛlɛya t'a la mɛ n'i ye kalamani 10 da ɲɔgɔn na o kolo ka gɛlɛn n'i ye kalamani 100 fara ɲɔgɔn kan o fana kolo ka gɛlɛn n'o ye o kama faraɲɔgɔnkan de bɛ se ka Mali kolo gɛlɛya bi tiɲɛ don transition tɛ tigiya yɔrɔ ye nka nin waati in na an bɛ yɔrɔ min na bi anw ka tɔn anw kɛlen bɛ ka jigiya dɔ da transition kan wa ka layiru ta fana k'a fɔ an b'u senkɔrɔma tintin kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ni kɛnɛmamɔgɔw b'an na an ka sokɔnɔko an b'an ka fini nɔgɔlenw ko so nka ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dankari Mali la Maliyɛn bɛɛ kan ka wuli ka an ka ɲɛmɔgɔso kɔkɔrɔma wa PACP Parti pour l'action civique et patriotique ne ye o président d'honneur ye a président ba tɔgɔ la a n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la anw bɛ transition kɔkɔrɔma don nin waati in na sans condition aucune an bɛ transition kɔkɔrɔma don sabula jugu kun bɔra sabula dan tun karila jamana in na. An balɔnna k'a fɔ nin ye Yankɔrɔ ye Samake ye a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye dungo juga ni yuruguyurugu kɛlɛli kuma min bɛ sen na Professeur Clément Dembélé ale ko k'a fɔ ko mɛ nin jɔyɔrɔ in na walima i minɛ cogo ni minɛ cogo ko man ka yala ko hali ni katakatani n'i sɔrɔla ko k'i bila o kɔnɔ ka taa Professeur Clément Dembélé kuma min fɔ dungo juga ni yuruguyurugu kɛlɛli la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka minɛ olu minɛ cogo kan an ka lamɛn. Procédure bɛ zo minɛ cogo la hali ni ye katakatani sɔrɔ i b'a siri k'a kɔnɔ juru la ka taa n'a ye il y a pas de procédure pour arrêter un volet dans un pays pauvre jamana min ni maaw tɛ tileyɔrɔ daraka surafana sɔrɔ k'a dun jamana min kɔngɔ b'an na dɔgɔtɔrɔso t'an bolo sira t'an bolo ji t'an bolo kuran t'an bolo an denw tɛ ka kalan denw tɛ baara la jeune diplômé sans emploi n'aw kelen-kelenninw tɛ mɔgɔ mɔgɔ ye kalan i ka kalan ye ma baara sɔrɔ e ye journaliste y'a kalan kɛ quand tu as fait l'école supérieure de journalisme e y'i ka diplôme sɔrɔ e fili ka baara la mais anw dɔgɔninw n'an denw ngoloni jiw ni ɲagalenw olu tɛ baara la u tilala dɔw bɛ t'o wari bɛɛ ta k'o dun k'i da climatiseur kɔrɔ wa wari tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la dɛ n'u ma taa so san SR la u b'a don gulɔ da gɛlɛnba ninnu an lamɛnbagaw hakili to ani sungurubaw u b'a don la n'o dɔ sɔrɔla k'a minɛ ko procédure foyi tɛ nin na commune 2 procureur dɔ ɲagalen don a ka wuli ka taa dɔ minɛ foyi tɛ bɔ a la an b'a kɔ. Il n'y a pas de procédure. Fɛn kelen pe de bɛ sariya sanfɛ i b'o dɔn jamana ka laɲini bɛ sariya sanfɛ ni sariya min sigira ni jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ ko ka bɔ yen o sariya bɛ bɔ yen bon jamanadenw ye laɲini kɛ mun na ko ka yugu kɛlɛ kɛ jugujuguya ka dabila jamana kɔnɔ faamaw ka suyɛli dabila ni kɛra ka taa dɔ minɛ o la mais anw b'o procédure ɲini o la bilen an ye bamananw de koyi en tout cas ne ye miyanka ye anw ye bamananw bɔ yala an b'anw ka bɛɛ kelen anw ta ye min ye dɔrɔn i ye suyɛli kɛ i bolo minɛna balan kɔnɔ ta mais u kana mɔgɔ minɛ ka taa mɔgɔ mara ye parce que u ye nin de kɛ
Batola mɔgɔ minɛ ka taa u bɛ 30% de sara yɔrɔ Mali caution est 30% ni Mali mɔgɔ minɛ Mali faama tɛ sonyali dabila tant que liberté provisoire bɛ yen y a pas de liberté provisoire i ye min sonya n'a hakɛ dɔnna n'a gɛnna ka u ka jugement ninnu toli u kana fɔ ko u bɛ taa mɔgɔw mara ye kalo 5 kalo 6 yugu bɛ kɛ namaro bɛ kɛ wari ninnu bɛ bɔ kɛrɛfɛ non n'i y'a min minɛna k'i inculpé o kɔrɔ ko preuve bɛ yen ni preuve bɛ yen dɔrɔn jugement kɛ en 45 jours jugement mana kɛ n'a jɔra la a bɛ fɔ maintenant il y a deux choix a ka bien fɛn fɛn bɛ yen so fɛn bɛ yen wari fɛn bɛ a b'a bɛɛ gelé ka tila ka Interpol bila ka wari minnu bɛ tigɛ wari min jamana kɔfɛ k'o bɛɛ gelé ka wari sama ka na an mago b'an ka wari de la an mago tɛ ka taa faama foyi bila climatiseur jukɔrɔ. Ni tun ye professeur Clément Danbele ni tun y'ale kan ye an ka jamana basigi lafiya yarabi ala ka an ka jamana basigi n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ye an ka kiiritigɛlaw la programme min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a tun bɛ communiqué kunna o kɔfɛ a kɛra kucalakaw fɛ ka procureur ye n'o ye Dramane Jara ye ale ko durugo kuma min bɛ senna bi ko ministre ɲɛma yɛrɛ ale y'a tɛgɛ kɔni ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma a ye kuma in fɔ min sen fɛ an ka Dramane Jara an k'a lamɛn. Choguel Mayiga min filɛ premier ministre la bi n ko ale ɲangilen bɛ fɛ k'a ɲɛma commune 3 pôle économique in na ye sɛgɛsɛgɛli taara Choguel tun ye cakɛda dɔ ɲɛma ye n'u b'a fɔ ko AMRTP Choguel tun y'a directeur général ye a y'a san damadɔ k'o la san 2015 a janvier kalo tile 10 Choguel welela k'a kɛ ministre ye kalo damadɔ o kɔfɛ san 2016 kɔnɔna la jamana ka foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla so min bɛ a bɛ fɔ contrôle général des services publics olu taara sɛgɛsɛgɛli kɛ nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ kofɔlen in na ka taa sɔrɔ Choguel bɛ ministeriya la a bɛ na ta a bɛ ka nin foroba cakɛda n'o ye AMRTP ye o ka directeur général wari a bɛ k'o ta a bɛ ka ministeriya wari ta constitution kelen dun b'a fɔ ko n'i ye ministre ye ko i ni baara wɛrɛ foyi man kan kuma tɛ foroba baara ma kuma tɛ jago ma donc ale y'a kalo 20 de kɛ a bɛ ka nin foroba baara directeur wari in ta a bɛ ka ministeriya wari ta contrôle général in de y'a minɛ a minɛlen kɔ a jɔra la f'a y'a wari in segin $100,000 ani $500,000 a n'a kunkan fɛ mais a seginnen o tɛ sara sɔrɔ boyi nin ye min bɛ a kelen de nɔ la dossier in kɔnɔ mais dossier in kɔnɔ musaka jalakili kelen bɛ ka ɲɛsin musaka min ma a bɛ taa $600,000 a n'a kunkan fɛ u mɔgɔ 4 de bɛ dossier in kɔnɔ dossier in bɛ commune 3 ka sɛgɛsɛgɛli kɛ so n'o ye cabinet d'instruction 5nan dossier in bɛ yen san 2019 procureur min tun bɛ yen ale de y'a dossier in di ni juge d'instruction in ma ni jamana don ni minnu filɛ nin ye ninnu fana bɛ Choguel ka cas de la ni mɔgɔ u taara ninnu lyncher sisan k'a k'i b'a fɔ olu ka kiiri tigɛra o fana Choguel ta lahala ye jumɛn ye u dun y'o to bɛɛ la fo ka taa kɛ premier ministre ye maa min bɛ nin lahala la mun b'a to an tɛ kuma nin kan kosɛbɛ parce que an bɛ k'a fɔ ko maa ni jalakira sara an ɲɛfɛ fo ka taa fɔ kiiri tigɛra i man ka kɛ i b'a fɔ ko a y'a kɛ o bɛ bato Choguel ta la o tɛ bato tɔw ta la mun an y'o de fɔ o jamana in sariya ma sɛgɛn foyi la fɔ maa min ni se dɔɔnin b'ale ye don min na gosi tɛ se ka k'ale la fɔ ni maa min binna don min na fili bɛ k'o kan o kɔrɔ de ye ko an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in ma sira sɔrɔ fɔlɔ kɛlɛ min n'a bɛ kɛ kiiri kana boli fantan dɔrɔn kan n'o tɛ ni de b'a yira an na k'a fɔ an ma bɔ o hukumu in kɔnɔ fɔlɔ Mali la kiiri ka farin fantan de ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Dramane Jara kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛn fɛn basigi lafiya ye Mali ta sira ɲuman o kuma min bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen da la Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ bi min bɛ n'i y'a sɔrɔ waliyara an ka jamana kɔnɔ na o faraɲɔgɔn tile 3 don a kun bɛ cɛ bi faraɲɔgɔn in kun ye mun de ye ka se ka faso yɛrɛ farafinna an danbew n'an taabolow ka se k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kɛnɛ kan min y'a ma ɲɛma dɔw ye olu b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. An y'an ŋaniya an ka se ka ɲɔgɔn dalajɛ ka jateminɛ yala mun y'a to bi na farafinna yɛrɛ kɛra nin cogo in na farafinna ye mɔgɔw bange nka farafinna bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ palon na bɛɛ bɛ taa purutiya la o tuma an ko dɔnnikɛlaw minnu bɛ sira dɔn minnu bɛ sira yira u ka ɲɔgɔn dalajɛ walasa an ka se ka miiri mun y'a to an bɛ nin cogo in na yala cogo jumɛn bɛ se ka bɔ nin cogoya in na a bɔ cogo tɛ fɛn wɛrɛ dɛ an ka danbe an ka tabiyaw an ka dɔnniw an ka seko n'an ka dɔnko an miiriya an ka se k'olu jateminɛ k'u baara walasa a ka se ka jɛnsɛ an k'u kalan an denw ye a n'u kɔmɔgɔw ye a bɛɛ sinin bɛ fɛn min kan o ye maaya de maaya yɛrɛ dɔn de don maaya ye ɲɔgɔn kanu de ye ɲɔgɔn bonya ko to ɲɔgɔn ta la o bɛɛ de ye maaya ye maaya ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kumana n'u bɔra jamana kɔnɔ y'a dɔn fagali bɛ se ka wuli ɲɔgɔn faamuyabali bɛ don an bɛ Mali la yɔrɔ min na bi an mago b'o de la o ka se ka sigi so walasa fana ka se ka kalan an denw kun mɔgɔ minnu nana bi farafinna bɛɛ bɛ ten donc olu de bɛ jɛ ka a jateminɛ yala an bɛ se ka nin kow labɛn cogo jumɛn walasa a ka se ka don an ka kalansow la ka taa denmisɛnnin fitinin fo kalansobaw la. An b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na min y'an ka jamana basigi lafiya ye yarabi Ala
ka se ka wulikajɔw kɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka an danbe taabolo ka se ka olu bila sen kan n'o kɛra ko basigi lafiya u b'an ka jamana sɔrɔ ala k'a tila in sabati n'an bɔra ye sibikaw fɛ ministre min ɲɛsinnen bɛ ji ni kuranko ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Seydou Lamine Traoré ale tun taamana ka taa kɛnɛ ka ye maa 300 kɔ k'olu bɛna ji sɔrɔ ka bɔ min ye ka dɔn 30 wa 25 la kana kɛ 44 fasoden bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na k'o ye hakilila min n'o talen bɛ faso ɲɛmaw fɛ ministre ye kuma min fɔ kɛnɛ ka sibikaw fɛ u filɛ. An sera yan bi an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko dɔ kɛra ko mɛ mun kan ka kɛ o ka ca ni mun kɛra ye an nana o kama o de la an b'a fɔ sisan k'a fɔ ko minnu kɛra o kɛra mɛ mun kan ka kɛ o kɔfɛ an ka laɲini na o ka ca ni mun kɛra ye kaban wa ni ala sɔnna ma n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minnu mana ji sɔrɔ bɛɛ ka utiliser ka ɲa hali an hakili ye k'an bɛ dan yɔrɔ min na n'o ye branchement 300 ɲɔgɔn na ye an bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan o de y'an ka laɲini ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o baara in kɔnɔla la an k'o fɛnɛ ko an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn parce que depuis ni ale nana fanga la don min na a y'a fɔ k'a fɔ ko jiko man ka kɛ fɛn ye mun bɛ kɛ mɔgɔ negela ye jamana in kɔnɔ o de kama ale wari min bilalen don ale ka disposition na ale ko ko 100 sigiyɔrɔ ale bɛ 67 a b'o jɛ o kɔ k'o don jiko la yɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ y'o kɛ yɔrɔ sigitanw ma bilen dɛ o kɔrɔ ko jiko tɛ ko ni cini ye a bolo donc a ka d'an ye o a man d'an ye o an bɛ jiko in kɛ an sɛbɛ de o de kama an bɛ furancɛ fanga min na bi an ka laɲini ye mun ye k'a fɔ ko tiɲɛni fɛn kɛra tɛmɛlen kɔfɛ o ɲɔgɔn kana kɛ tuguni o ye anw ka laɲini ye wa n'o kɛra ni ala sɔnna jiko walasa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ an b'o baara la o de kama n'i y'a jateminɛ pour que mɔgɔ ka ji ta ka bɔ chômage ka réseau kan ka don i fɛ yen a musakaw tun bɛ bɛn 26,000 wa 25 fo ka taa se 30,000 ma kuma dɔw la mais an y'a décider k'a fɔ n ko 26,000 ni 30,000 a ka can an ka togodala mɔgɔw ma donc an ko an b'a kɛ 4000 ye walasa bɛɛ ka se k'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ a la. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la ni tun ye ministre Seydou Lamine ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi ala o kuma min b'u bɛɛ da ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ musolakaw ka fara ɲɔgɔn kɛ sango bi musolakaw jɔyɔrɔ ye mun de ye bi fanga a taabolow la jamana maraw la musolakaw kan ka mun de kɛ o kuma min bɛ sen na ka se ka wulikajɔ kɛ hali bi ka jamana maa ɲɛmaaw k'u bila o baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ sarakisɛw don ka se k'a lawaleya o kɛra fara ɲɔgɔn dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ko ɲɛmaa ye Keyitalakaw furumuso ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Madame Keita Yiraba Keita, ne ye secrétaire permanent de la politique nationale JAR du Mali. Cadre 2010, politique nationale JAR adopté le gouvernement du Mali fait. Mais 2010, on fait un plan d'action follow donc 2011-2013. Au plan d'action et évaluation là, il faudra que le secrétaire permanent de place sur place, service même tout à non là pour que la politique nationale JAR est mise en œuvre na coordination que. Donc au comme en 2014 là, secrétaire permanent de la politique nationale JAR ou là 5 ans. Au Kabara ou là fora ko un mécanisme de coordination donc pour que tout mina ministère bella ani région administrative bella Mali kono ani institution de la République là pour que tout mina répondant meka ambolo o rola o de okum kono a fora ko ministère bega conseil technique kelengele nommé mimi occupé JAR là Mali kono donc au ministère do mutano do mutano mais ambe do mina bit kabda 2014 la phobie politique ka be baraka sans au sani conseil technique nommé donc 2021 un décret relecture ka étendu ministère u bela ou comme kono conseil kuraw nali amoko bala ka be weli ka be kunafoni ka be bla niveau klina anga bara ke chula ka anga bara nyefuyi o amno kala de kukna nitle flyna Ahmed dugo ke yarabi ala kala mina ke yarabi ala ka ke kala ye mi be na be faso nyeta ko fo nambora ye ken ba ka fe ya ko ngele menyon sama bi sanu bo bara munum be shino ala ka fe do go ku na chuko ku be sariya ka do be dugude famba be ga kuleni wenga do ka fola ku na chuko ko ne kan dugude un luga ko lu musigile meno ye wasaton ye olu maw fara nyanga be ga gela mesuma anga dawlame kololo min bala misiw sara kusobe beram bede sara produit chimique de be o ka dinga bede kono bon donc ba ka ta sanfɛ fo duguma donc ni tara yoro iba soro site be wutigulu no nyona bon donc nous la lamina drobe pan o de la kono ka do were datige bon anisina o ka bara no la nyon tamandi parce que ante ka bara soro bolo ba me ka debre ro mun law be ko ro fana ci quoi
chinois wa côté bo olu ka baji koni mo ba fo ye bako fanfela de parce que olu be ka tien na do bako na parce que har ni tagara bada la sisa ni ye jinu no jatemine amay bon avec ça vous yana ni de gundo chini bon na sera yele ma ka do ala abenyambolo kosobe anga bo an fe ayre ga fera sadiri ayre agano ko anyera bolla o gano wala sa mo ko resega na ngini kalabo anga intereta la man ko quoi sino be kana anga environnement be tien ka détruire a blambolo ni tara sinwa city do rambi kelen ga petit minute lambi petit minute daile lenato bera o mena diga on avec produit chimique ou bole utiliser en fana mene ya fam produit chimique danger mi bala kololo mi bala on ne bado en même temps ini mo dama ni ne be kele dugu beta fede sinwa bare me ka décès rambi adama dem be ni kun de gunendo sinwa bare nabi sinwa mo ko nukuma kane don ka ira ka fo ko o wasa tombe kele fude da ko ni ministre fait mo de bolo be nyombolo ko le re kelen ka autorisation do luma o kana kasiniwa barange donc vraiment on ken fana balaje andu ula kuma ba irauna prevu irauna andara la fana muna na fo ministre sabaka boyan du ko mi kama bayin fale me kama toujours o bara le ba continuer ça veut dire que ol ba mi fo chien bi utala mais on fana sigilendo ka etala jele nu bi saka fembo ko la nu fenti saka bokola nga se ko donga ambalo dan ka foni tu dugula ma daw kanye chambre de mini mimbe o nyema ere ni asuro dugi mai lasana kamara ale ba nyefo ale ko sino ma be basika angalame sino mana mo sinyina ma sino tata dugu sila nana dugu tigi mankuma nana dugu do mankuma nana conseil ni meru mankuma yesina kila barake roro dugu tigi ni dugu deum ya yamara ka bismillah ibe forage siawe ibe d'autres so jwawe iba udem ta barala ibe tlatuguni kalwo ko lebe dodi dugu ka keso kono nga pombe dla e barake roro fana adem senu hay barak dige togola a chamankala bilbula ni pelbur lawiya on nafa ba on kay mango yembi kay ba so min tunteta wa tandru wa mu gankalula bibi o sino bolota wa bidru wa kemen ko tremen tumbe fere 2 millions 3 millions sino ba sambi 10 millions 15 millions anga mino mun fana be namba san wa ferilla e dobra prila haya nga sugu ngono muso sino ga présidence anga sugu ya balaga dia ko de session wala jama min be sino ko bi ibe boy ba vérifier ni atlas nya tan kelen be jolen ko anta fe sino a intérêt be bimbega directement ou indirectement iga bara ko lo min bala o tuye ba kon nani mais sino on ara soro bayin tiana en vrai folo de bayin tiana am ke bangaw am folo de ok avant que sino on sino on na ya pas 3 ans mais ara soro ba jiti ala te min politique ala faut te kala avant l'arrivée de ce chinois là mais secteur ninganga organisé de sino fm be ambi amana kun fede sino be ambi permis bi bolo de saria ministère de min ga papier ta ka di me gana barake be sera be respecter l'enfant ma faut viola no sino be ambi ka acha wode ga chabi papier te min bolo itara ambata to mi fanta papier no yinte na ki ga barake ga ambe permis ni to mi fana balaga permis ni o choko kelena bonne di forme bi forotigu kungono mako de be na bi ka sino wele ka tanga foro bara ni ya bara betla ka datu ma chokola tuguni ambalo dan ka foni tu la sana kamara ni tu ale kanye mini barakela ganyema do ambe dugo ke ne mafla kele tola mo gano fetan duru ko be doye kasanga fula botola ko fe ale madda ala ma hinena ma anga jamana basin lafiya obena sira me fe ala ka klin mandama ndambura e ambala dan ka fo bi mi ka do ka fo nyono marabulo ko nayi dozo daga mimbe ni asono e sine betrala ay mununu dalo ke dogo fran tebeni na ka boyro chamana ka tanyi ngali kula do ba foku biga gelata ka nyesuma do ba foku biga lakana sabati ansira betrala yin ngali ke sine damele na ikuma min fo anga ire lame ndogo sine damele ka bo betrala ne betra donzo ka nyama nga anga nyama ba e bokar dambele secrétaire mameye ni ndaga yere muna au sigira an sigila yere lakana ne kama pasiki mangana na an fe ya bikote anga furo be tien ko chaman be ke amba fo famon ye depuis mairie fo kata se gendarmerie la o shima jate anga wotro jinna falu fakala majun jinna amma jate don wana na se ma fama an wula ka jo parce anya soro fama o ti o yoro jate o mugo tana don na ma wuli kan jo bambe fa an yere wula kan jo daga sigi kunde o ya sharia jumen bako dagala na biga barake ni oyi an ka sharia ye am te tienikala de fe o ti bamananye o ti kado o ti bosu mogo kon ne kala tienikala ye an ta ban ni che fula kote bamanan kote boso kote maraka kote ni kon kala tienikala fan e ba wi an mogo te maka ko an mogo be tienikala de la ne nyenikala ye na me taman nyoy ne tienikala anti taman nyoy aw kan ndaga sigli kuna fondo charla ka si amaka ira ka foku ni ndaga ngono na kwa wuliga joga ka tabingane wala ta kanyesi dugudo ma ko ka sega doni daw kuna do ye musakai na fulobula dawla sumabula ko ayo wali awke e ga jabe mu yolu kumawla o koni o ti lahara ko ye ni mogo minun ko betra donso ye alemani
benkan u b'o tigiw ka limoro ɲini wa betora donso ye alimani min benkan an bena communication di a ka d'u ma u ka taa nin yɔrɔ na u ye alimani min ben a ka k'a fɔ anw ka donso daga sigilen ka se bi ma dugu tɛ anw ye alimani be dugu min kan o dugu tɛ minnu kɔni ye papier siɲɛ jadisiw cɛ donso k'u ka marifa bila n'u ma bila u bɛ fa an ka misiw kama an ye alimani be olu kan o kɔni hali sini n'an y'o dɔn an bɛ alimani be kan an ma ɲin'o kɔ yɛrɛ hali minnu be an ma ɲin'o kɔ ni waati sumana an bɛ tila ka segin nɔfɛ parce que olu de y'anw ni fɔlɔfɔlɔ ka misiw kama mais anw t'an ka mɔgɔw faali fɛ anw de y'a fɔ an ka mɔgɔw ye an ko an bɛɛ de ye kelen o kuma a bɛ nin wari in sara e ko ne ka fa ni ne ma fa ne b'e fa dɛ wari in sarakun n'o ye parce que se t'anw ye wari minnu bɛ sara an b'an ka marifa n'an ka kisɛw de san n'o ye a wari sarakun de y'o ye a bɛ daga min kɔnɔ la yan n'i y'a lajɛ su ani tile san kalo 12 i b'a ye mɔgɔw bɛ yan fan bɛɛ fɛ a bɛ ka daga bɛ fonctionner cogo di ala ka dɛmɛ kɔni a dɛmɛ tɛ tɛmɛ o kan sabu maa bɛɛ tɛ maajugu ye mɔgɔw bɛ kɔlɔn kɔnɔ yan minnu bɛ na balow d'anw ma dɔw delila ka na bɔrɛ 30 di dɔw ye 20 di mɔgɔ kelen yɛrɛ ye bɔrɛ 40 di don o don ɲin dɔw bɛ ji jukɔrɔ olu bɛ an dɛmɛ o caman bɛ yen ko in ye mafiya ko de ye ji jukɔrɔ a tiɲɛnikɛla de ka ca a ɲɛnikɛla ye n tɛ an dɛmɛla caman bɛ kɔlɔn kɔnɔ i n'a fɔ an jugu caman bɛ yen cogo min dɔw b'a yira k'a ka nin daga in kelen tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka tila ka daga ta ka ɲɛ sulu yɛrɛ ma u ka duguw la walima u ka sigidaw la o jaabi ye mun ye o jaabi b'a yɛrɛ kɔrɔ o kɔlɔn bɛ se k'a yɛrɛ jaabi o la foro hakɛ joli ma siɲɛ ni donso de y'a bali ka siɲɛ kɔlɔn misi bɛɛ taara donso ka misi cɛlen joliya la kɔlɔn foro joli ma siɲɛ donso ka siɲɛlen joliya la n'a sɔrɔ ni a tɔɔrɔ le talen bɛ ka sin mɔgɔw ma u b'o dɔn nafolotigi de ka ca ka tɛmɛ fandan kan ne mɛnna ka nin kuma fɔ fandanw ye kana nafolotigi ta filɛ dɛ e jo yɛrɛ ɲɛ ala b'e dɛmɛ ne ye nafolotigi ta filɛ e t'o sɔrɔ i bɛ sa jɔnya la o de b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ faamaw de t'i tiɲɛ fɔ parce que minnu nana ko jirikɛnɛ kana tigɛ anw t'olu dɔn zoforo de b'a fɔ jiri kana tigɛ mais mɔgɔ wɛrɛ ka na ko jiri ti tigɛ ka mɔgɔw bugɔ ka mɔgɔw ka wotoro jeni ka mɔgɔw bali fɛn min na faamaw sigilen bɛ k'a filɛ mɔgɔ lankolon kun ye tɛgɛrɛ minɛ ko zoforo jɛna min na ko a ɲɛna mais u t'u nakun dɔn anw man tɛgɛrɛ minɛ o la anw tɛ tɛgɛrɛ minɛ o la parce que ne ye fɛn ye tɛ min dɔn kana gira ka fɔlɔ o de la anw y'an sigi k'a filɛ anw y'a ye a taabolo ti bɛn anw fana ye an ka labɛn daminɛ ji jukɔrɔ an ti sɔn wa anw ti sɔn dɛ parce que ko n'u ye se sɔrɔ yɔrɔ min fanga de ti fonctionner ye donc fanga ti fonctionner yɔrɔ min anw ti fonctionner parce que anw ye fanga de ni ne kɔrɔkɛ den ta ye ne dɔgɔninya ye o fanga yɛrɛ de y'anw ye mais mɔgɔ caman ne ɲinɛ ne yɛrɛ kɔ k'a kɛ wariko ye ala kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ munna nin gɛlɛya ninnu bɛ mara ninnu kɔnɔ la bi n'i ye jateminɛ min ye waleyajugu kɛba ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye jadi waleya tigilamaw ye n'u ye aw sɔrɔ u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma n'u ye sɔrɔsiw sɔrɔ o gɛlɛya kelen bɛ ta ka ɲɛsin ma munna aw ni sɔrɔsiw tɛgɛ tɛ se ka di ɲɔgɔn ma ka se ka nin gɛlɛya in kɛlɛ ka bɔ sigida kɔnɔ sɔrɔsiw de dɛsɛnna o de la anw y'an yɛrɛ dɛmɛ anw m'a fɔ an ye se dɛ anw ko an b'an yɛrɛ dɛmɛ dɛ sɔrɔsiw k'an dɛmɛ donc sɔrɔsiw ma se sɔrɔsiw fana ye anw to an yɛrɛ bolo u tilala ka fara juguw kan hali bi ni gouvernement y'a yɛrɛ to a yɛrɛ la ko jadisiw ye min kɛ baasi t'a la anw ye min kɛ baasi t'a la anw tɛ siran ninnu ye hali tile kelen hali seconde ko an kana fɔ fulaw anw b'a fɔ fulaw parce que minnu bɛ tiɲɛni kɛ u bɛ kan min fɔ fulakan nɔ ne ko kana ka fɔ fulaw e k'a jate minɛ vocal minnu bɛ ci u b'a fɔ kan jumɛn na kan caman bɛ Mali kɔnɔ kadɔkan yɛrɛ bɛ kan 70 bɔ munnaw tɛ vocal ci ka kɛ kadɔkan u b'a fɔ fulakan ye donc fula ninnu ni aw ka kan de bɛ fɔ k'o ye tiɲɛnikɛlaw aw yɛrɛ de kan ka wuli ka mankan kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ k'anw ka kan fɔ an tɛ diɲɛ n'a ye fula ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ jadisi olu de kan ka wuli k'o kuma fɔ anw tɛ diɲɛ n'a ye a kana anw ka kan fɔ k'a kɛ tiɲɛnikɛla ka kan ye ni fulaw y'o fɔ an b'a dɔn k'a fɔ olu tɛ tiɲɛnikɛla ye mun kan ka kɛ bi ka se k'an bɔ nin hokumu kɔnɔna na bon min kan ka kɛ bi o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de ye ni population ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ ban ni fanga ye tɛgɛ di anw ni fanga k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ ban fanga tɛ dɔwɛrɛ fanga y'anw de an bɛ dugawu kɛ Hasimi kɔnɔna na ala k'a dɛmɛ fanga ye a ka taa ɲɛ Hasimi ka bama Mali sɔrɔsi ka dɔgɔ a yɛrɛ intelligent b'a la kosɛbɛ a ka sɔrɔsi cɛta kɛ an m'a fɔ donso ta de a ka sɔrɔsi cɛta kɛ sɔrɔsiw ka ca ni sɔrɔsiw cayala ko caman bɛ a bɛ bali donsow mana fara o kan olu ye lakana kɛ ne hakili la dɔ bɛ bɔ ko la ni maa o maa ko i bɛ Mali dilan sɛgɛn bɛ yen dɛ Hasimi kɔnɔ an b'a dɔn sɛgɛn y'a ta ye donc hali bi an bɛ dugawu kan ye ala ka faso in lakana si d'an ma an ɲɛ bɛ taabolo min kɔnɔ na ala k'a dɛmɛ mɔgɔ minnu ko a b'a dɛmɛ ala k'olu dɛmɛ dɔw ka fɔ la ko u bɛ ka na ni kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ye ka bɔ jamana wɛrɛw la kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ ka na ne t'a contre la o tɛ baasi ye ne yɛrɛ bolo Faransi ye Mali ta ka taa Allemagne kɛlɛ o mɔgɔ bɛ fara mɔgɔ de kan k'e kɛlɛ mɔgɔw fana ye baara dɔn ni ɲɔgɔn ye donsow tɛ kɛlɛkɛla ko donsow ni ne jalen bɛ u y'u yɛrɛ bɔ bolola wajibi anw ma entraînement kɛ an b'a fɔ k'an ta ye sogofa de u bɛ na ni irisi minnu ye appareil b'olu bolo kɛlɛkɛ ɲɛ b'olu bolo hali olu bɛ mɔgɔ jugu dɔn k'a sɔrɔ a ma f'u ɲɛ an kɔni fɛ basi foyi t'a la n'u nana faso dɛmɛ de kama ala k'u dɛmɛ ala k'an n'u dɛmɛ nka n'u kɔni bɛna faso tiɲɛli de kama sababu o sababu bali ala k'u bali parce que an t'an ka faso tiɲɛli de fɛ an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Sɛnɛ Danbele ni tun y'ale kan ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala k'an ka jamana segin basigi o minɛ kɔnɔ ka se k'an ka jamana bila kan na o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo bi
an karamɔgɔ an taga Burkina jamana kan. Burkina jamana fanga sinaw u ni jamana politiki tɔnw kumana k'a yira k'a fɔ ko jamanadenw ko ka bɛn ni kelenya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ani sariya su falenni ko la. N'an bɔra na an taga Sisi jamana kan o jamanadenw caman bɔra ka caya kosɛbɛ k'a jira k'u sɔnna u ka jamana ka kumaw bɛɛ lajɛlen ma. U b'a jira k'a fɔ ko cɛ ni cɛ bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma wa muso ni muso fana bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma Sisi jamana kan ni waati in na. N'an bɔra na an taga Itiri. Bingani wale cɛyalen bɛ kosɛbɛ Itiri jamana kan. Dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na u ye maa caman ni bɔnɛ u ni na. N'an bɔra na an taga Yemeni jamana kan. O bingani wale kelen fana cɛyalen bɛ kosɛbɛ. Tile kelen kɔnɔna la bingani walekɛlaw ye maa 67 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na bingani wale ninnu na. An karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni k'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen bila basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ k'a hakili segi ni k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a basigi k'an ka jamanaw kɔlɔsuma ani Ala sɔnna ma sini ani Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan